dode do ko abe kofe ko ako ulu muso fula be wuce bolo kelembe ya ale be kofe mado franchi do sa ameriki do ko ale be kofe jamanaw la ko kalo ko min be ya muso min be ya o abe barake ko ale min fana be franchi ale be barake ko me kalo muso e wace abe watanci ni maya ato nyugona di ale ma franchi ko ne ala abafi kana bagasi fana la abe wa bi duru nyugona ci min be ya pour aka labeno ye ko ni anana bagasi la fana na bena bagasi la ko abe wa bi duru nyugona ci ni ma ko aka labbe nay ko men na betale fe France ou bien Amerique do ato nyugona ci ale ma ko aka labbe ko be chokode ambe min fo minye ni muso fula bibolo ube saba ube nane nafakati pamfela wajibi ye minye be haju hake ode wajibi lembe musoka ode wajibi lembe cheka tilenya na akatilenya ye munye aka muso kan nafakati kola be ka haju hake na ya do mimbe ya fo ninkan nafakati kalo watan de ka chiyama min ba bolo faransi kalo te hatagiya watanka dama wa duru be ale ta nyanaboye ube wa fula yere be ale kan nafati nyanaboye ode baka ni watan de yen nintai ode bo ale ta nyanabo ode be dama ni wa fula de be kan nafati boyo dima ode ya ka wajibi nafati tilenya yoro la be ka wajibi minye be ka haju hakke minye ode be cheka ode nyetile na fakati yorola anali fana labena o chogo kelendero na ya dombena nimfe ni labbe aka hajuna aka darode fon ka wabi duru de ci alema ka labbe min nimbeta nimfe o wa duru nyo o wabi duru haju ta lela ni labena min ka haju be wabi duru na ka dama ka haju ndatu na ode baka a wajibilen taka no o haju nyogonate ela ko dima moko kan nunu fam tilenya ye minye naka abeke kelenya tilenya la ni hakke min dira ni ma nyogona kadi eman oye kado bode nyere ba fe kinka muso lajia ka kado duma na fakati kote uka wajibi do ka kote nyere de ba fe ku lajia ka kado do duma na ye wata min di nima a wajibi le mbaka ako nyogona di ema meni na fakatu ni balo ni haju hakke de do minka haju hakke minye ko dama ode yetilenya ode wajibi abe komi nini makobe na fakati ka dama me emimbe emma tala na fakati kote ela wajiba ben nin kan na fakati sade awajabne te kan ko ebe yamfe akan na fakati sa ni fana mi ni makobe na fakati da wakati mi na ya so hari nin kan na fakati mabba awajible mbaka kai kan na fakati de sa kadima hari na ma nyogona dinni maya na kan fakati ba bolo fera bo chokola nin ka fera bo korola ayube korofora bete abolo aka fera bo tige ni na ode baka ni fera bo be e bolo e taw ma fara ubi bolo a wajiblen taka ko ay fera bo sanninya le taw fara la kan nyogona sai samaro bo chokola nin ka samaro tigera ka samara sai e ka samaro kura bi sena wajibite ko aka samara sa ka di ema ninka samara min tigera be samara sawode ni fona ka samara tigera do mi samara be sai fona bon mo kan nunu famu wajibi ye nununde ikan na fakati bon ni kado de be tile haro yere ahmad ibn hanbali ko ikam muso ka wajibi dafalen ko be ka kuye e yere be har kado ni fe mununda ma wajibi kai katile ahmad ibn hanbali bo ka yere me doni ke ba ko anyuma tile uni nyogonche me wajibu ko ni katilele yi minye minka haju ye minye ko kai bo koni mo ni
ebe se ka to muso ye ne bai haketo nunu nye bonya kuma ude basite nunu na hari muso minni a donen to ko e bado bonya kuma de ni nye ka fo muso ma ne bai haketo ube ne ban ninkete iyere yado muso min ka koro ye ube muso koroba nunu nye bonya ude basite nunu na bon ko ni mɔgɔ min e bɛ baara kɛ yɔrɔ min e taara ni ba dɔ ye k'a faga ye ko sarakati o bɛ cogo di n'i ye sarakati bɔ ko sugu de gɛlɛyara ka kantigɛli de kɛ an ka sugu jɔlen don sisan an ka misi dɔw faga an ka saga dɔw faga an ka ba dɔw faga dɔɔnikɛbaaw ko o tɛ bɛn parce que o bɛ kɛ ka kantigɛli kɛ fɛn wɛrɛ min tɛ ala ye fɛn o fɛn ye kantigɛli ko de ye fasalli lirabbika wanihar قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين كان تيغلين كوني بك على كلمه تودي min ye e ka sugu ma dia ube geleya bi ka duwawu munu nana yibode fo ube sarakati sempulu bo te na folo sarakati bo ube dumuni ke sarakati ube balo do ke sarakati me min koni ye kantigeli de ye doni ke ba ko ni bo ke sharia silamiya sharia nana ni kantigeli munu nye ube mbe saka kantigeli nin ka demba ya ba do ube mbe kantigeli do ke alaye le ya kantigelu den kunde saka kantigelu nunu na ɲɔgɔnna u bɛ o de kɛ mɛ k'a fɔ n bɛ kantigɛli kɛ ko sugu gɛlɛyara n bolo sarakati nin tɛ bɛn silamɛya sariya la sarakati wɛrɛ bɔ min tɛ kantigɛli ye ko ɛwa min ye finiw ye finiw dɔw bɛ u b'a fɔ vaccine tiɲɛ ko kala ko dɔ bɛ cogo di n'a dɔnna dɔɔnikɛbaaw bolo ko n'a dɔnna ko nin ye musow ka fini de nin fini kɛrɛkɛrɛla ni musow de a tɛ bɛn cɛ kɔ dɔ hali n'u y'a kala k'a kɛ cɛ modèle ye o ye musow ka fini de n'a dɔnna fana ko nin fini ye cɛ fini de cɛw de kɛrɛkɛrɛ ni nin fini ye muso fini tɛ nin ye nin kɛrɛkɛrɛla ni cɛw de a haramuyara muso kɔ dɔ hali n'u y'a kala k'a kɛ muso fini de dɔɔnikɛbaaw y'o o de fɔ wolo finiw dɔ bɛ yen cɛ b'a dɔn muso b'a dɔn cɛ bɛ se k'o kala cɛ modèle la k'o dɔn muso bɛ se k'o kala muso modèle la k'o dɔn mais fɛn o fɛn fini n'a kɛrɛkɛra ko nin ye muso fini de cɛ kan'o dɔn hali n'i y'a kala cɛ fini de ni fini kɛrɛkɛra k'a dɔn ko nin ye cɛ fini de muso kan'o dɔn hali n'i y'a kala k'a kɛ muso modèle de ciden ko sallallahu alaihi wasallam lana Allahu almutasabbihina min ar-rijali bin-nisa'i wal mutasabbihati min an-nisa'i bir-rijali ala ye cɛ danga cɛ minnu bɛ musow bɔn kɔɲɔgɔnya ala ye musow fana danga muso minnu bɛ cɛw bɔn kɔɲɔgɔnya harisa na cogo dɔw la ala ka danga bɛ cɛ ka cɛ min ye muso fini don ala ka danga bɛ muso fana ka muso min ye cɛ fini don wala hadamadenw k'u yɛrɛ kɔlɔsi o ma ko dɔ ko ale ka denmuso tun bɛ kuranna durusi yɔrɔ la ko a ye kuranna durusi ko bɛ hafula dɔ kɛ ka mɔgɔw wele ni mɔgɔ minnu ye kuranna durusi n'u bɛ bɔ u bɛ jama weleli min kɛ ka dumuniw tobi k'a kɛ nisɔndiya ye ko ale tun ko ale ka denmuso tɛ taa o sugu la ko mɛ mɔgɔw ko a k'a ka denmuso bila a ka taa ko a b'o kɛ cogo di Sheikh Salih Fawzani ɲininkara ni hafula minnu bɛ kɛ ni mɔgɔ minnu ye kuranna durusi n'u bɛ bɔ u bɛ ni hafula minnu ka kɛ cogo di dumuni minnu bɛ tobi a ko baasi t'a la ko ninnu ye de ka kalan kuraji de don denmisɛnninw la ka denmisɛnninw laso k'u lankuraji ka taa kalan de ma ko baasi t'a la mais olu ko baasi tɛ min na an ka hafula dɔ kɛ dɔrɔn ka nisɔndiya don mɔgɔw la ka dumuniw tobi baasi t'o de la
mais anw ta n'a y'a sɔrɔ musomanni ta min filɛ nin ye ni musow de b'a k'u dama i ni wali cɛw tɛ ɲagami u tɛ kuranna kala ko wali cɛw b'u lamɛn ni fitina tɛ musow dama de b'a kɛ Cheikh Salih Fawzan kan ale yɛrɛ ye min ladaga o ye cɛmanninw ta ye mais ni musomanninw de don k'a kɛ jama dalajɛ yɔrɔ ye cɛ ni muso bɛ ɲagamilen u ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na u bɛ muso mukro bɛ d'a ma a bɛ kuranna kala wali cɛw b'a lamɛn olu tɛ bɛɛ dɛ n'u muso damaw de b'a k'u dama ye baasi t'o la ni cɛw fana ta cɛw b'u ta k'u dama ye baasi t'o de la o yɛrɛ n'a a bɛ hakɛ la ka dumuni tobi da a ma kɛ jamaba ni wala sosow ma kɛ a la pour ka denmisɛnninw tɔw laso k'u laɲaga ka taa kuranna kalaw ni fɛnw na Fawzan ninnu ko baasi t'o o de la mais o yɛrɛ min ye Cheikh Albani ko nin ko sugu bɛ yɛrɛ jira ni ka kaba yɛrɛ la o b'o de don denmisɛnnin la ko olu ka kana kɛ dɛ Cheikh Albani ma sɔn ko sugu ma ni hafulaw n'a ɲɔgɔnnaw ko mɔgɔw ye kuranna durusi bɛ bɔ hafula la dumuniw bɛ tobi kadow bɛ d'u ma a ko nin ye de ka denmisɛnninw ni diɲɛ kanu lamɔ ani yɛrɛ jira ka dusunkalasi baliya don dusukun kɔnɔ Cheikh Albani ma sɔn a ma balimaw jan ko sitan taw dɔnkiliw de bɛ kɛ fɔlɔ dɔnkiliw b'a la ko jamana ka legislation b'a la darapo yɛlɛ b'a la darapo jiginniw b'a la théâtre b'a la ka denmisɛnninw bila galontigɛ la kalo kɛlɛ kalo saba b'u la kala o théâtre la denfaw bɛ yɛlɛ ko ewa kuranna durusi yɔrɔ ni kuranna karama yɔrɔ na bonya yɔrɔ kɛ yɛlɛ yɔrɔ ni théâtre bɔ yɔrɔ ye olu ye haramu ye karamɔgɔw ka sira lajɛ karamɔgɔw ka sira lajɛ dɛ kuranna karamɔgɔw ka sira lajɛ madrasa karamɔgɔw ka sira lajɛ u y'an ka kalanyɔrɔw kɛ cogo min sisan fɛn o fɛn ye faama kow ni tubabu kow ni nasara kow ye u y'a bɛɛ don kalan kɔnɔ sisan faamaw do k'a kɛ ten dɛ faamaw de k'a kɛ ten faamaw do k'an k'a kɛ ten dɛ non faamaw filɛ ni aw karamɔgɔw tilela faamaw dalen bɛ aw de la diinako la ni min b'a sara u b'aw de wele na salla kalimami ni denkundi bɛ min bolo u b'a fɔ alimami n ka denkundi bɛn ni furusiri bɛ min bolo u bɛna furusiri aw de fɛ ni aw y'a yira faamaw la kɔnɔnajɛya la dibi la silamɛya sariya cogo la a kelen n'u kelen n faamaw a y'an ka marabagaw ye dɛ mais min ye diina ko min n'aw darana k'a d'a ma anw ka silamɛya diina kɔnɔ nin t'a kɔnɔ dɛ a ye nin bɔ a kɔnɔ kana nin don a la an bɛ nin ɲini aw fɛ ala kama a kelen n'u kɛlɛ majigi kɔnɔ kuma ɲumanw kɔnɔ u b'u bila u b'u bila mais karamɔgɔw yɛrɛ de bɛ nin ko sugu bɛ ɲaga k'a bɛ tinti k'a bɛ pousser kana don diina kɔnɔ illa ma rahima rabbi hari karamɔgɔ min sɔnnen t'a ma e ma jɛn n'a ye karamɔgɔ minnu bɛ e ɲɛ n'u ye nin ko sugu sama kana e sago t'a la ni e ma kɛ u y'i ɲangi donc an bɛ min fɔ karamɔgɔw ka sira ala ɲɛ Cheikh Salih Fawzan ye olu ye minnu ladaga ka nisɔndiya don denmisɛnninw la o ye de ka dumuni tobi dɔrɔn ka cadeau di denmisɛnninw ma minnu ye kuranna durusi pour ka tɔw laso mais fɛn minnu filɛ ka fara kan ko ligue nationale wa drapeau yɛlɛli wa drapeau jigili wa drapeau foli o ewa théâtre bon ni dɔnkili ninnu tɛ bɛn ninnu ye haramu ni diina tiɲɛ de u tɛ silamɛya sariya kɔnɔna na karamɔgɔw ka sira la ɲɛ masuuliya de b'aw k'a bɛ ɲininka de yawmal kiyama dɔn ewa nin tigi an bɛ min fɔ a ye dɛ nin ko sugu ni denmuso ye kuranna durusi ni sera a ma kana don nin ko sugu la ka hafula kɛ nin hafula sugu o de ka ɲi ka ni den don ninnu na o de ka ɲi mɔgɔ ka ni denmuso don ninnu na bɛ min fɔ a tigi ye o ye dɛ n'i y'an de ɲininka n'i b'an ka kuma mɛn i den kana don a la han bon ni ye ɲininkali min ko est-ce que muso ka kuranna yɛrɛ durusi a wajibi dɔ wa cɛ yɛrɛ ka kuranna durusi wajibi tɛ cɛ yɛrɛ ka kuranna durusi wajibi tɛ fɛn ɲuman don janko muso ni muso min sera muso kalanbaga dɔ b'a bolo a bɛ se ka kala silamɛya kadiri kɔnɔ ka kuranna durusi hɛrɛ don
mais a wajibilen ta ka ni muso ya ka farda ayinu do o wasara aka farda kere lo o dia to tuma mi jamakulu do demisen jamakulu do ye wa Sheikh Salih Fawjani nyenen ka tahfiju yoro do ba mbolo madrasatu tahfiji do be ambolo anya dabo musomani ude kama medeme bagama surana mimbe andeme ka yoro in finance bo anyere ye kesu do dila ka wori fara nyogon ka kadwa kono yala ambe se ka mugo bila o kesu kunna ba aka bugo anye ambe se ka sara ni mugo ye deme munun nati ambe deme mu ke komara samina undola ka mugo do bila akunna ka jago ke anka toka tigi sara bwala ube chogori ama yoro injabe akombe min fawiye aye silama muso to ka sokono akana silama muso bu ka sokono ko abu bet misiru karanyoro ni feuna aye silama muso to ka sokono de herai be min fawiya ayo o yewde aye silama don muso ayu to ka sokono akanu labo kenema ko beto bila kala nyorola ayen ninde ke ku jabi alaka tinyanda mo balimo muso kalankera kodo ye bi do yere kera sisa de hari udiyatu duguban nunu ni sisa ka islamiya ni akhir jamani ambe jan laba minna don ke ba kelenkele ke janto yere la de ode yato abu mulaika ako alay benna sheba bi sabade ma kelenkele be sira yere koro munafiqiyai mo kana dayire la de ambe jan laba minna de odiyatu ni karamo senya do duguba kono ya ambe ka dawde ke ambe de bala dawde ka kanye ala kallaba nyala kantangade min nyumam bena nin duguba in kono yere jirati la ini kaddu sun kalasi ite filmele la ite photo tala karamo min nana ya o chogola aka ko kumfolo ate fuife ate yere jirafe ate photo tafe ate filmele fe mu do na filmele la duguba in kono kuncinta ba duguba ya be yelema ube musomanu de fara ɲɔgɔn ka sisa k'u filime ube kala k'u bila réseaux sociaux ka pour mɔgɔw n'a dɔn wa denmisɛnninw bɛ nin daga musomanu bɛ nin fana bolo a b'u lakalan k'i ka denmuso bila ka taa wari ɲini k'u filime musomanu bɛ kala hari ɲɛdaw datugulen tɛ k'a to k'o filime k'u bila bɛ wari ɲini ala kan kisi ala kan tanga balimaw donc a ye min fɔ muso ka kurana durusi tɛ daruriya ye musow y'u ka farda ayinu dɔn u ka t'u ka so kɔnɔ donc aw ye musow bɔ k'u kɛ min ye bi k'u kɛ dɔnkili dannaw ye k'u kɛ tiyatiri bɔlaw ye aw m'u ye tiktok kan musomani bɛ tiktok kan a bɛ nin madarasa kalan musow ekoli den min ye ekoli kala ka faamu ka hijabu ta ka faamu amma fo madrasa de musomani hijabu tigi nyuman to la de hijabu tigi nyuman bula kelen mais ni ko hijabu tigi dafale nyuma bi ka sura kacha ekole kalande muso de la ekole kalande muso hijabu dafale nyuma et puis fuy tu kono ni dinate nu ye dina tigi mi soro nu be se kumara ibo soro ekole de la sisa katme madrasa dunga kelen nyuma mbula de me jia kanum numbe madrasa de muso nunu dusukun kono e ka furu bana ni hijabu bi yere nyinai ibe jia kanum mi sura bolo ni ko kele aba fo ta ni ko ta aba fo muga ala kan kisi ha mo munun kala na anka kala nyoro nyagambile na qur'ana durusi nyagambile no madrasa nyagambile wutte umara choko ka gele bi de parce que yo jia kanu de bulu dusukun kono wa chaman fule ni tiktok de ka ko tiktok ba wo ko mu a caman be o de ka ko lu be ne si hake mo ye ko lu be mo waju a bekera tiatri bolay illa ma rahim rabbi ala kan kisala kan tanga ha ko ni mo mi nya safati ni nya ni kale fulade ko safa betileni kamaw de ube mu safa betileni alikaba kuru de anin kamaw alikaba kuru ka ke nyugo nyetilela ani kamaw ka kamaw ka gere nyugo na safa tileli ye nununde alikaba kuru fula chiden ka seba yere tumbe
alikaba kuru safa jo wakati alikaba kuru ni alikaba kuru be maga nyogona de tellement que lutum be gere nyogona alikaba kuru ni alikaba kuru be maga nyogona kamanni kama be kole nyogona har ado ka doroku yoro do tumbe farani kama unde nube sere donc safa be tileni kama unde ani alikaba kuru fula uluka ke nyogon tilela har numa maga nyogona sebo ta tumbe maga nyogona wala ninye safa tileli mais minye ko ni mo fulana ko ni mo minye safa tige ibe junubu soro ni yere tugu ciren ko man qata safa qatahullah akoni mo ye safa tige ala bitige ni yere tugu ka safa tige de ka wobo safa la de ibe se ka yenni hadisa ko ala kan sala kan tanga Bon, minye ewa seji shigi shogoe ale ko safa ula seji shigi shogo doni ke ba uye mu fo mogo munumbe ewa shigi seji kono chogo ya fula dero ado be mbe jo ni shigili wakati nana de mbe shigi doni ke ba uye min fo ola i jole seji bo kofe seji nyefe shun ka do safa arala seji kofe shun be kofe bon ni ba fe ka sigi ka seji sama kana doni aka shun ka be safa ma nye kofe shun ka be safa ma nyefe shun ka ta nyefe Suleiman Urehili hafijahullah wale be seji sigi chogo fone chogo la mogo munum be jode mogo fulana mogo munu depuis salli damina to fo kata bale be sigi seji lade nin tigila mogo ale be munke ale be seji nyefe seunde bila kata nyefe seji kefe seunde be safama abe siga kono nin tigila mogo min be sigi de depuis salli damina fo kata ba aka seji kofe seun ulu debe be safama seji nyefe seunde ta nyefe wala de min be sigi wala ebe be safama wala donc on be min fo seji sigi to la wede no no yaram go minye parce que min be sigi kuday ni e ko e ka seji kofe seun bo kofe mogo munu be kofe abu dogo wala ebe seji kofe seun to safala mais ni be jode mogo jole seji kofe seun be saka boate mogo dogo ibe kofe seun bo ni sigili yoro nana iba samakana ibe sigaka سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك to dore do ko abe kofe ko ako ulu muso fula be wuce bolo kelembe ya ale be kofe mado franchi do sa amerika do ko ale be kofe jamana wala ko kalo ko min be ya muso min be ya o abe barake ko ale min fana be franchi ale be barake ko me kalo muso e wache abe watanchi ni maya atonyo gona di ale ma franchi kunna ala abafe kana bagasi fanala abe wa bi duru nyogona chi min be ya pour aka labenoye ko ni anana vakasila fana na bena vakasila ko abe wabi duru nyogona chini mako aka labbe nai ko menna betale fe France ou bien Amerique do ato nyogona chi ale mako aka labbe ko be chokode ambe mi ufo minye ni muso fula bibulu ube saba ube nani nafakati pamfela wajibi ye minye be haju hake ode wajibulembe musoka ode wajibulembe cheka tilenyana akatilenya ye munye aka muso kanna fakati kola be ka haju hake na ya do mimbe ya fo ninkanna fakati kalo watande ka chiyama mimba bolo franchi kalo te hatagia watanka dama waduru be aleta nyana boye ube wafula yerebe ale kanna fakati nyana boye wode baka
ni watande yen nintai ni watande yen nintai wode bo wala tanyana bo wode be dama ni wafula de be kan nafakati boyo dima wode ya ka wajibi nafakati tilenya yoro la be ka wajibi minye be ka haju hakke minye wode be cheka wode nye tilenya nafakati yoro la anali fana labbe na o chogo kelendero na ya don bena nimfe ni labbe aka haju ne aka darode fon ka wabi duru de ci ale maka labbe me nimbeta nimfe o wa duru nyo o wabi duru haju ta ale la ni labbe na min ka haju be wabi duru na ka dama ka haju ndatu na wode baka a wajibilen taka no o haju nyogona te ela ko dima mo kan nonu fam tilenya ye minye naka abbe ke kelenya tilenya la ni hakke min dira ni ma nyogona ka de man o ye kado bode nyere ba fe kinka muso lajia ka kado duma na fakati kote o ka wajibi do ka kote nyere de ba fe ku lajia ka kado do duma na ye wata min din nima a wajibi le mbaka ako nyogona di ema me ni na fakatu ni balo ni hajo hakke de do minka hajo hakke minye ko dama wode ye tilenya wode wajibi abe komi nini makobe na fakati kasa kadama me emimbe emakota la na fakati kote ela wajiba benin kan na fakati sade awajabne te kan ko ebe yamfe akan na fakati sa ni e fana mi ni makobe na fakati da wakati mi na ya so hari nin kan na fakati mapa awajible mbaka kai kan na fakati da sa kadima hari na ma nyogona dinni maya na kan na fakati ba bolo fera bo chokola nin ka fera bo korola ayube korofora beta abolo aka fera bo tige ni na ode baka ni fera bo be e bolo e taw ma fara ubi bolo a wajiblen taka ko ay fera bo sanninya le taw fara la kanyu na sai samaro bo chokola nin ka samaro tigera ka samara sai e ka samaro kura bi sena wajibite ko aka samara sa ka di ema nin ka samara min tigera be samara sa ode ni fona ka samara tigera do mi samara be sai fona bon mo kan nunu famu wajibi ye nununde ikan na fakati bon ni kado de do betile haro yere ahmad ibn hanbali ko ikam muso ka wajibi dafalen ko be ka kuye e yere be har kado ni fe mununda ma wajibi kay katile ahmad ibn hanbali bo ka yere me doni ke ba ko anyuma tile uni nyogonche me wajibu ko ni katile le minye minka haju e minye ko kai bo koni mo ni ebe se ka to muso ye ne bai haketo nunu nye bonya kuma ude basite nunu na hari muso minni ak donen to ko e bado bonya kuma de ni nye ka fo muso ma ne bai haketo ube ne ban ni kete iyere ya do muso min ka koro ye ube muso koroba nunu nye bonya ude basite nunu na bon koni mo mi ebe barake yoro mi etara ni bado ye ka fakaye ko sarakati obe chogodi ni ye sarakati boko sugu de gele yara ka kantigali de ke anka sugu jolendo sisa anka misido faka anka sakado faka anka bado faka doni ke ba ko otebe parce que obeke ka kantigali ke fengore minte alay fengo fenye kantigali kode fasalli li rabbika wanhar قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين كان تيغالين كوني بك على كلمه تودي min ye e ka sugu ma de ube geleya bi ka duwawu munu nana yibode fo ube sarakati sempulu bo te na folo sarakati bo ube dumuni ke sarakati ube balo do ke sarakati me min kuni ye kantigeli de ye doni ke ba ko ni bo ke sharia silamiya sharia nana ni kantigeli munu nye ube mbe saka kantigeli nin ka demba ya ba du ube mbe kantigeli do ke alaye le ya kantigelu den kunde saka kantigelu nunu na nyogona ube ode ke me ka fombe kantigeli ke ko sugu gele yaramboro sarakati ninte be silamiya sharia la sarakati wore bo minte kantigeli ha ko ewa
min ye finiw ye finiw dɔ bɛ u b'a fɔ vaccine cɛ ko kala ko dɔ bɛ cogo di n'a dɔnna dɔnnikɛbaaw bolo ko n'a dɔnna ko nin ye musow ka fini de nin fini kɛrɛkɛrɛla ni musow de a tɛ bɛn cɛ ko dɔ hali n'u y'a kala k'a kɛ cɛ modèle ye o ye musow ka fini de n'a dɔnna fana ko nin fini ye cɛ fini de cɛw de kɛrɛkɛrɛ ni nin fini ye muso fini tɛ nin ye nin kɛrɛkɛrɛ ni cɛw de a haramuyara muso ko dɔ hali n'u y'a kala k'a kɛ muso fini de dɔnnikɛbaaw y'o o de fɔ olu finiw dɔ bɛ yen cɛ b'a dɔn musow b'a dɔn cɛ bɛ se k'o kala cɛ modèle la k'o dɔn muso bɛ se k'o kala muso modèle la k'o dɔn mais fɛn o fɛn fini n'a kɛrɛkɛrɛ ko nin ye muso fini de cɛ kan'o dɔn hali n'i y'a kala cɛ fini de ni fini kɛrɛkɛrɛ k'a dɔn ko nin ye cɛ fini de muso kan'o dɔn hali n'i y'a kala k'a kɛ muso modèle de ciden ko sallallahu alaihi wasallam lana Allahu almutasabbihina min ar-rijali bin-nisa'i wal mutasabbihati min an-nisa'i bir-rijali ala ye cɛ danga cɛ minnu bɛ musow bɔn kɔɲɔgɔnya ala ye musow fana danga muso minnu bɛ cɛw bɔn kɔɲɔgɔnya harisa n'a cogo dɔw la ala ka danga bɛ cɛ ka cɛ min ye muso fini don ala ka danga bɛ muso fana ka muso min ye cɛ fini don wala hadamadenw k'u yɛrɛ kɔlɔsi o ma ko dɔ ko ale ka denmuso tun bɛ kuranna durusi yɔrɔ la ko a ye kuranna durusi ko bɛ hafula dɔ kɛ ka mɔgɔw wele ni mɔgɔ minnu ye kuranna durusi n'u bɛ bɔ u bɛ jama weleli min kɛ ka dumuniw tobi k'a kɛ nisɔndiya ye ko ale tun ko ale ka denmuso tɛ taa o sugu la ko mɛ mɔgɔw ko a k'a ka denmuso bila a ka taa ko a b'o kɛ cogo di Sheikh Salih Fawzani ɲininkara ni hafula minnu bɛ kɛ ni mɔgɔ minnu ye kuranna durusi n'u bɛ bɔ u bɛ ni hafula minnu ka kɛ cogo di dumuni minnu bɛ tobi a ko baasi t'a la ko ninnu ye de ka kalan kuraji de don denmisɛnninw la ka denmisɛnninw laso k'u lankuraji ka taa kalan de ma ko baasi t'a la mais olu ko baasi tɛ min na an ka hafula dɔ kɛ dɔrɔn ka nisɔndiya don mɔgɔw la ka dumuniw tobi baasi t'o de la mais anw ta n'a y'a sɔrɔ musomanni ta min filɛ nin ye ni musow de b'a k'u dama i ni walicɛw tɛ ɲagami u tɛ kuranna kala ko walicɛw b'u lamɛn ni fitina tɛ musow dama de b'a kɛ Sheikh Salih Fawzani kan ale yɛrɛ ye min ladaga o ye cɛmanniw ta ye mais ni musomanniw de don k'a kɛ jama dalajɛ yɔrɔ ye cɛ ni muso bɛ ɲagamilen u ɲa bɛ ɲɔgɔn na u bɛ muso mukro bɛ d'a ma a bɛ kuranna kala walicɛw b'a lamɛn olu tɛ bɛɛ dɛ n'u muso damaw de b'a k'u dama ye baasi t'o la ni cɛw fana ta cɛw b'u ta k'u dama ye baasi t'o de la o yɛrɛ n'a a bɛ hakɛ la ka dumuniw tobi da a ma kɛ jamaba ni ɛwala sosow ma kɛ a la pour ka denmisɛnninw tɔw laso k'u laɲaga ka taa kuranna kalaw ni fɛnw na Fawzani ninnu ko baasi t'o o de la mais o yɛrɛ min ye Sheikh Albani ko nin ko sugu bɛ yɛrɛ jira ni ka kaba yɛrɛ la o b'o de don denmisɛnnin la ko olu ka kana kɛ dɛ Sheikh Albani ma sɔn o ko sugu ma ni hafulaw n'a ɲɔgɔnnaw ko mɔgɔw ye kuranna durusi bɛ bɔ hafula la dumuniw bɛ tobi cadeau bɛ d'u ma a ko nin ye de ka denmisɛnninw ni diɲɛ kanu lamɔ ani yɛrɛ jira ka dusunkasi baliya don dusukun kɔnɔ Sheikh Albani ma sɔn a ma balimaw jan ko sitan taw dɔnkiliw de bɛ kɛ fɔlɔ dɔnkiliw b'a la ko jamana ka legislation b'a la drapeau yɛlɛ b'a la drapeau jiginniw b'a la théâtre b'a la ka denmisɛnninw bila galontigɛ la kalo kɛlɛ kalo saba b'u la kala o théâtre la denfaw bɛ yɛlɛ ko ewa kuranna durusi yɔrɔ ni kuranna karama yɔrɔ na bonya yɔrɔ kɛ yɛlɛ yɔrɔ ni théâtre bɔ yɔrɔ ye olu ye haramu ye karamɔgɔw ka sira lajɛ karamɔgɔw ka sira lajɛ dɛ
qur'ana karamo kasralanye madrasa karamo kasralanye uyanka kalanyoro ke chogo misisa fingo fenye fama kouni bewa tibabu kouni nasara kouye uya bedo kalan kono sisa fama do ka ketede fama de ka kete fama do kan ka ketede non fama ufule ni aw karamo tilela fama dalembe aw de la dina kola ni min ba sara bawde wala na salla kalimami ni donkundi be min bolo ba fo alimami nka donkundi be ni furusiri be min bolo be na furusiri aw de fe ni aw ya ira fama wala konnan jala dibila silamiya sariya chogola kele nu kele fama ankam aw ayankam marabaw yede me min dina ko min naw darana ka dama an ka silamiya dina kono ninta kono de ayen nimbo akuna kana nin do lambe ni nyina fi ala kama akele nu kele majigi kono kuma nyuma kono ubu bila me karamo yere de benin ko sugu be nyaga ka be tinti ka be pousser kana do dina kono illa marahim rabbi har karamo min sonnen ta mai ma jenaye karamo munum be enye nu yennin ko sugu sama kana e sago tala ni e ma ke nu nyangi donc ambe min fo karamo kasira alanya Cheikh Salou Fawjani ye munu la daga kan ni son jado demisenu la o yede ka dumuni to bi doro ka kado di demisenu ma munu nyo Qur'ana durusi pour ka to la so me fe munu fule ka faraka ko ligi national wa drapeau yenele wa drapeau jigle wa drapeau foli o e wa ciatiri bo ni donkili nunun te bennu nya haramuni dina ciade o te silamiya sariya kono na karamo kasra la nye masula de baw ka ben nyinen ka de yomal kama do ewa nin tigi ambe min fayede nin ko sugu ni den muso ye Qur'ana durushi ni sera ma kanado nin ko sugu la ka hafla ke ni hafla sugu o de kanyi kani den do nununa o de kanyi mo kani den muso do nununa be min fo atigi wede ni yande nyinen kan yebanka kuma me idden kana do ala ha bon ni ñi ngali min ko sige muso ka Qur'ana yere durusi ha awajibi do ce yere ka Qur'ana durusi wajibite ce yere ka Qur'ana durusi wajibite fe nyumando janko muso ni muso min sera muso kala mbaga do ba bolo abese ka kala silamiya kadiri kuna ka Qur'ana durusi hera do mi wajibilen taka ni muso ya ka farda ayinu do o wasara aka farda kere lo wodi ya to tumami jama kulu do demisen jama kulu do ye wa Cheikh Salou Fawjani ñenenka tahfiju yoro do ba mbolo madrasatu tahfiji do be ambolo anya dabo musomani ude kama medeme bagama surana nimbe andeme ka yoro in financer bo anyere ye kesu do dila ka wori fara nyogon ka kadwa kono yala ambe se ka mugo bila o keshi kunna ba aka bugo anye ambe se ka sara ni mugo ye deme munun nati ambe deme ke ko mara samina undola ka mugo do bila akunna ka jago ke anka toka tigi sara wala ube chogori ama yoro injabe akombe min fawiye aye silama muso to ka sokono akana silama muso bu ka sokono ko abu beta misiru karanyoro ni feuna aye silama muso tu ka sokono de herai be min fawiya ayo o yode aye silama don muso ayu tu ka sokono akanu labo kenema ko beto bila kala nyoro la ayen ninde ke ku jabi alaka tinyanda mo balimo muso kalankera kodo ye bi do yere kera sisa de hari udiyatu duguban nunu ni sisa ka silamiya ni akhir jamani ambe jan laba minna don ke ba kelenkele ke janto yere la de ode yato abu mulaika ako alay benna sheba bi sabade ma kelenkele be sira yere koro munafiqiyai mo kana da yere la de ambe jan laba minna de ode yato ni karamo senya do duguba kono ya ambe ka dawde ke ambe de bala dawde ka kanye ala kallaba nyala kantangale
min ɲuman bena nin duguba in kɔnɔ yɛrɛ jira tɛ la i ni ka dusun kalasi i tɛ filimeli la i tɛ foto ta la karamɔgɔ min nana ya o cogo la a ka ko kun fɔlɔ a tɛ foyi fɛ a tɛ yɛrɛ jira fɛ a tɛ foto ta fɛ a tɛ filimeli fɛ n'u donna filimeli la duguba in kɔnɔ kuncin t'a ban duguba y'a bɛɛ yɛlɛma u bɛ musomanniw de fara ɲɔgɔn kan sisan k'u filime u bɛ kala k'u bila réseaux sociaux kan pour mɔgɔw n'a dɔn wa denmisɛnninw bɛ nin daga musomanniw bɛ nin fana bolo a b'u lakalan k'i ka denmuso bila ka taa wari ɲini k'u filime musomanniw bɛ kala hari ɲɛdaw datugulen tɛ k'a to k'o filime k'u bila a bɛ wari ɲini ala kan kisi ala kan tanga balimaw donc a ye min fɔ muso ka kuranna durusi tɛ daruriya ye musow y'u ka farida a y'u dɔn u ka t'u ka so kɔnɔ donc aw ye musow bɔ k'u kɛ min ye bi k'u kɛ dɔnkili dannaw ye k'u kɛ tiyatiri bɔlaw ye aw m'u ye tiktok kan musomanni bɛ tiktok kan a bɛ nin madarasa kalan musow école den min ye école kala ka faamu ka hijabu ta ka faamu an m'a fɔ madarasa den musomanni hijabu tigi ɲuman t'u la dɛ hijabu tigi ɲuman b'u la kelen kelen mais n'i ko hijabu tigi dafalen ɲuman bi k'a sɔrɔ a ka ca école kalanden musow de la école kalanden musow hijabu dafalen ɲuman et puis foyi t'u kɔnɔ ni diina tɛ n'u ye diina tigi min sɔrɔ ye n'u bɛ bɛn i bɛ se k'u mara i b'o sɔrɔ école denw de la sisan ka tɛmɛ madarasa denw kan kelen kelen ɲuman b'o la dɛ mais diɲɛ kanu minnu bɛ madarasa denmuso ninnu dusukun kɔnɔ e ka furu bana ni hijabu b'i yɛrɛ ɲin'a ye i bɛ diɲɛ kanu min sɔrɔ a bolo n'i ko kelen a b'a fɔ taa n'i ko taa a b'a fɔ mugan ala k'an kisi han mɔgɔ minnu kalanna an ka kalanyɔrɔ ɲagambilen na kuranna durusi ɲagambilen ni madarasa ɲagambilenw tɛ u mara cogo ka gɛlɛn bi dɛ parce que u ye diɲɛ kanu de boli u dusukun kɔnɔ wa caman filɛ nin tikitokuw de kan ko tiktok bɛ u bɛ ko mun a caman bɛ o de kan k'olu bɛ nasiha kɛ mɔgɔw ye k'olu bɛ mɔgɔw waaju a bɛɛ kɛra tiyatiri bɔla ye illa ma rahima rabbi ala kan kisi ala kan tanga